باطلا قالوا انه يكما من فيما شيء على بو ثبتي بكلماته نغك مكان جنوين قالوا الله تعالى عليم على الدون مساي بذات الصدور نقود جدونغو فما دمدين على با كلام على الدي مساي الذي بتوب من أن عباده كواك جومبلو على دبي يافا عن سيئات كوجومهما ويعلم ما على بفندو يفعلون أدم الدوم فهم بر على باب كلامه ويستجيب الذين على دبي موجابي آمنوا ما منوا لمن يرى نو يبارك بارك من نولي على ولا لبول لمنه ويزيدون نو يدل بتلك وجدي من فضله كبنا قبس من ديالا كافروا لهم عذاب لذوب لي شديد لذوب من نوك قلاء أمنا قلنا الله تعالى كي يقرتك فانسا لعبادي أكا جون بلا جليك بك ورتكي جون بك ميادا في الأرض دوكولوغا نسأل ما كتي على بيجينينجا بقدر ما نفهم دمجرادي يشاء نفهم يا جنا دون مؤمنيات نا دون ديما يبقى سلامة بدون ديما نا دون نا يكتير لا قولي بتاع مثل أبي كوي نا دوك نور ديري ما دوري تابة تفشوا أبي جوار لا نا دو تمام بول ور كمان ديما إتابته أدومي في أبي جوار لا الله أكبر يقول الله تعالى خبير على دولين في بعدين ناك جوني بصير يل مسدون يا بب كلام على الدي مساي ينزل الله إذا اللي بسنجي جي كنت منكو كان تو أدم دون جيلات كلهم قبل نسنجي وينشر رحمة الله تعالى دباك هنا تشرينو يسنجي على الولي الذي من كلام مؤمنون متى تبنين لك بارورو أقول لك كباكو بدولا خلق السماء سانغولو بلاد دالي كباكوي دوما كولو بلاد دالي كباكوي فان دالي كباكوي على يفهم شري فيهما سانغولو دوغولو كنو من دابة كبني باهونا على أديرون عليه سمساي على جمعهم كأوبفرانيون لكن كلينغا دومي يشاء نو يجد منا فمن نوب أو مؤمن سرو كابني ماشي بلاو نجليا من بوسرو فبما كان فان دي كسبت أيدي وأيرا بلو يبارا منجا على بيافا كوشا ماما سيدنا علي كوكو من آية دي يكبو آية بي مولدين بين نسا يجي نقول لك على مولدين بيافا يه كنا دين بيمنه يجي نقول لك دين بيمنه يجي نقول لك هو يافا توي كلودين بيمنه يجي نقول لك هو يافا توي ثم في ناس سلامة سرو يجي نقول لك أنا أبي يافا نوي غادي أكمل منا كنوا أسلموا كرم في باشي كرم أيوة كاتشالا مسود بي ناصر مسود ما مني نمبه كنوا يوم مسود لا ولك كنوا مسود كنتي درama manani donyi na ko fedo de ba femba kono comme on dit chérie tout te fait anglais voide parce que kalabanchi ube adam na sa ni tado oh ni na ni tai mi ronye for nasro da ba fi ya bedi man note uba ko ke kata ke tate Allahu akbar ma ant sidna ali koko Quran kono aya min be ni makange haglisi akode ni muldum bisro yewe doga warshe wala yebu so do fle wal may iye ala kutako doke nyedin misro yoyi sedin bisro hal kaliyam besarila bejin mu yafai bo ibe chamanga fo abo yafa o yafu an kathiri koni nabbo ko na du yemi yafa nyera silama ke alkiyama do ato nati na isu trafe bana alkiyama do ide wa ibanu e musa abesilama kundale de abesilama kundale ni mami mumini abe mumini kundale Allahu akbar aw
أو مكة بمعجزين نفسك على الدبولة في الأرض دوكلوكا أما ولي بيشي بغلا لكم أو بلو نام كان الله تعالى ولا نصيرين دم مغتاو بلو نام كان عليه من آياته أقول لك كوكب بودولا الجواري ولدي بولكروني الجواري جمو جارية جارية كرون جارية مبوزيني كرون أوا أبيتوا كله do yanna sa ni ko jawari o bodu jamai yanno ne kurun jamai o de bul kurunye fil bari baji kono kalala ibe kurun bado na tabe kina ko ben kuludo na kunya alaja yuskin riya fiya minum be kulata bo fiya lajo no kera kurun numbe laba rawakida ushminemme ala zarihi jikoka na ku ya jafiyan baka ta ni je e kurun ye o fiya la jo ni fiya jora doron kurun je ta baka ko kurun jole kuru kudi ni tensi bina ni gongo sibina siza abe kuru kudi ya famia ba kuru kudi ni tomo fe na be na sibina ndo ba ma kuru kudi ajamu ya rawaki dai Allahu akbar kala ko chama kurun boli ci wala bajika kaba ko chamba la sabali baju kilingilem bela jelen shakurin ma minun ballahu ta'ala kan mo barka daw yeno e mu'minu ye wal manai ala jabe kurun nunu halaki ni tanye kurun ngono mo ye bara minga be kurun halaki no ye masala be yafa an kathirin kabo chama mabal kurkuruna to tujiro ala be mawdon yajadiluna mamnu masalige ويعلم الذين موكس قادون يجادلون ما منهم مسؤوليه أو مثلا قرآن آية ولا ما من مهيسين كبولي رمك ولبلو نيوكي بولي ألاي كتادو كرونو أبي كرون تنية نيوكي بولي ألاي كبولي بلو مولو كنا مولي بنيه كيفقا الله أكبر فما أوتيتم فما فمي أوتيتم نوي ودي أو مؤمنوما بشيء كبني سنين فمتاع الحياة فني ثم ما بقول الجنة بي فني ثم فنبي مين كبدرو الناس اللي من ينبي لسكون درون الكبر نابور لك بي فني نبلو كيمان نبي قريبنا تعالى فلي ni den do abena sa ni muso do abena koro ibe bala dire la hala ibena koro igma waso ni nyi se cherimi o be bena galonga buida aslamo o to fam be fani ako jodi wa ma fami inda Allah fami ba Allah ta'ala yoro khairun ode helalembe ode duminemme للذين موبلو آمنوا لمن يرى ويتوكلون أبوك لسمع على ربهم مكان والذين فما فمي أوتيتم يدعو مؤمنوما من شيء كابن فننا فمتاع الحياة إنما يكدامون الدنيا من كنت على كسر بيدامنا بتلغولي والمكزقاتو وما فمي إن الله يوب على يروك ابن براجلا خير ودي بدو من امبه وابقى خير ودي هير اللي وابقى بدو من للذين آمنوا مامنوا لمن يرى ويتوكلون وكل سمع على ربهم مكا والذين مامنوا يجتنبون كبائر يجتنبون النوب يرجع كبائر الإثم من بو مامنوا بجنيو مامنوا ما فغي كاتوي مامنوا يجوصون كاتوي والفواحش كجب بو مامنوا يرجع ولولا وإذا مات مامي غدبوا مامنوا نوفلونا ولو تيجي يغفرون مامي يمون دولو تلقى يابو تيجي لماما والذين مامي مودما استجابوا مامنوا يلا من نيجي لربهم وما يعلو
mɔgɔw ka ye seli maa minnu ye seli kɛ وأقاموا الصلاة u tila ka seli jɔ وأمرهم an'u ka koɲɛ bayina shura o ye ɲɔgɔn ye bayinahum ni ɲɔgɔn cɛ ni ko nana o kelen ta maa kelen t'a latigɛ bɛ jama fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye maa minnu ka lahaladen minnu ye وينفقون maa minnu bɛ saraka bɔ mimma kabini fɛn na رزقناهم anw masa ye maa minnu an y'u garizɛgɛ fɛn min na aw ka saraka bɔ ala ko dafa olu de ye minnu ye والذين ni ma minnu don ka maaw de ma ila tumana min sababahum al-baghy ni toyoni ye maa minnu sɔrɔ olu tigitigi yantasirun o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ وجزاء سيئة intasara a y'a yɛrɛ dɛmɛ walima intasara fila nun walima ni ye intasara ye a y'a kɛ ko mumini bɛɛ ye maa kelen de ye n'i ye mumini kelen de b'a fɔ komi i y'i yɛrɛ dɛmɛ na n'i y'a tasira o de la n'o tɛ nasara o ye dɛmɛ ye i yɛrɛ kelen ka dɛmɛ kɛ ten an sura akhaka i balima dɛmɛ zaliman aw madluman a bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ walima a ye tɔɲɔni kɛ ko a dɛmɛ sawo ko kɛra n'a bɛ ka ni mɔgɔ y'a tɔmɔ an b'a dɛmɛ n'a bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ dun a ko a b'a bilasira a b'a bɛ sira min ko nin tɛ tiɲɛ ye cɛ bɛ ka min kɛ nin tɛ tiɲɛ ye dɛ tiɲɛ t'i fɛ ɔ n'i y'o kɛ o de ye balima dɛmɛni ye Allahu akbar ne b'aw ɲininka yala juguman sara ye jumɛn ye سيئة مثلها sayyi'atun o ye juguman ye ni ye juguman min kɛ la ni maa ye tigɛ sɛbɛn tulo kɔrɔ wuli k'a da tulo kɔrɔ o ye sariya ye ni maa ye fadin duru i ye b'a fadin o ye sariya ye i tɛ ba fara a kan dɛ ayi n'a y'i fadin n'i y'a fadin ale ye fadin ni min kɛ o junumu ani tɛ sarali min kɛ o junumu a bɛɛ bɛ da a de kan parce que walibadi adlam maa min fɔlɔ la ka nɛni kɛ o de ye tɔɲɔnikɛla ye maa min mana fɔlɔ ka nɛni ka tɔɲɔni kɛ i mana fɔlɔ ka mɔgɔ tɔɲɔ e de ye tɔɲɔnikɛla ye bon min b'a ta juru sara o de tɔɲɔnikɛla o ye yɛrɛ dɛmɛnan de ye Allahu akbar non nin de ye fɛn ye nin de ye sariya ye ni maa ye tigɛ den tulo kɔrɔ bɛ tigɛ a tulo kɔrɔ a y'i bolo kari i b'a bolo kari o ye sariya ye n'an tɛmɛn'o kan sa an bɛna don min na o de tɔgɔ ko makarimul akhlaqi o de ka di ala ye ni ta adamaden bɛɛ da ni maa ye fɛn k'i la k'i ta ka juru sara a la o de don mais n'a bɔra o la sa min bɛna fi nin kɔfɛ maa ni tɛ se k'o kɛ ayi maa ni tɛ se o la o ye jumɛn ye a ma ni fa ye yala famana o de kosɔn mɔgɔ min ni yafara ka bɔ i tɔɲɔbaga ma k'i tilala ka kanu den n'a cɛ ka ɲɛ o tigilama sara alallahi o bɛ Alahu taala kɛrɛfɛ de ka maa si tɔ sigi i sara ni ala tɛ maa ye tigɛ den i tulo kɔrɔ i ye tulo fankelen yira a la i tɛgɛ don tulo kɔrɔ i ye fankelen yira i ye tila a yɛlɛma dɔrɔn a ye kelen da a tulo kɔrɔ i y'a bolo minɛ k'a bolo mɔsi kari i ye dɔgɔrɔla gosili min kɛra a ma digi i bolo la cɛ yafa n ma a ma nɔgɔn o de y'a to kuma don a ta fɔra o de y'a sara caya fɛn o fɛn n'ala y'o sara caya i b'a sɔrɔ ka gɛlɛ adamaden ni ma fɛn o fɛn ka gɛlɛ ni ma o de sara bɛ caya i b'a kafara bɔ su ale kafara ni kɔlakali kɛ olu kafara olu de masa o bɛ ale ta kɛ kalli kafara ye kalli kafara o b'o de bile kan n'i ye kali n bɛ nin kɛ n'i ma se k'a kɛ walima n'i y'i kali n tɛ nin kɛ n'i nana kɛ i kan ka kafara de bɔ min b'i bɔ a kɔlɔ kɔnɔ ka jɔn ka hɔrɔnya n'i bɛ so la walima i ka misikina cɛ tan dumuni n'i bɛ so la walima i ka misikina cɛ tan fɛrɛya bɔ n'i bɛ so la n'i tɛ so la i bɛ tile 3 su i y'a faamu bon nin na i bɛ kafara in de bɔ komi ni su gɛlɛyara silamɛ k'a fɔ ne ye nin layidu ta n tɛ se ka nin kɛ n'i ko k'i ye fantan ye sun bɛ yen i bɛ se k'o kɔni kɛ
se ka sunga dara ni sira ba ko de bon na so ibare se ka sunga dumuni kafara nganga boy boko ni Allahu akbar ada Allah lama ko ma do ke Idrissa Koromay ba kalo kele ne ga se ka ta fo o Sulaiman Koromay Sulaiman Koromay dinyowe Sulaiman Koromay de sitai Allah akbar Sulaiman ni Idrissa ba anin toma Ismail ani Sulaiman boldo bala aywa Idrissa ya muye iko jado ani Sulaiman bala o te bala ani Sulaiman bala o te bala awo Sulaiman ani Seydou ani Ndoma boldo bala ani na Allahu akbar innahu ikado kunye la yuhibbu adh-dhalimin Allah ta'ala tetuyoningelaw kanu wala man anana lamuye niltida lamde ikado ko so momi intasara nimma yekuju kilani yeredeme ba'da zulmihi itoyoningo ulaika ma minumbu yoreti mawliji makulu ma min sabilin amawli sirala alayhim lukakibuto lukale innama sirabe alladhina mawdika yazlimuna an-nas ma min mawtunyo yabghuna ma min mbechininge illa dukuluka la ilaha illa magani chek zeglenye ulaika wala kutala jamu lam adabun lazwabuli alimun lazam bimadmi wala man ikado mawmi sabara ni koju kerla ni saballa di masongiere deme ghafara imadda o mammi koju kele ya faro tigala mama inna dhalika saballa ni gatte be ngabwa atigala maka koju igwani atigala maka koju kuno ani ka sabali lamina asili lumuri ko bamunumbe ni matefu sarako yo dode raman nge ngasara jena non tola maito yo bismillah maito yo ikaraka ya fatima maito yo ikaraka nyumanga tikala mai o ko ite fo sara ko fiu ko sara gele ne o ni mam de suka telinza o ba fu ye ko ni eslita mawtuma ibeni kala shiya saba ka sali dis kuma wala man sabara wa ghafara iboke ni eslita jibina jito ibe domi Allah ya famuya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ni yoki ni dusuga ju ni dusuga fa pore Allahu akbar mawami ومن مامي يدل الله ما لا مامي لفلي مامي وليين أما ولي بيشبالا له وتكلم بلو من بعده الله تعالى قال لفلي كما نبزك وتكلم كنا وترى الظالمين يا محمد بيتو ينجلوي لما تبنمي رأوا العذاب ينجلو يدر العذابك يقولون هل من سبيل يلا سربوا إلى مردين كذا سكين ما كان جيلا Chamado, Mammy Matoya, Yakacho Ningala Wane, Iba for Kedeka Yake Kedega, Bay Dana, Turning on an Ifra, Yaro Naifa, Oteya Fayo, Oteya Fayo, Mitre Nguin and Ifa, Alkiamado Nitraka Ulikijo, Ulujo Jarama Dakuna, Aquala Kalaba Quini Kumisaka Yin. Ala sira ite nyama gamda kana nyero anye minga Antonio wangeble Allahu akbar ya Muhammad ibuye yuraduna ubuyira jahannama la khashi'in ukumajignin dolemme min azulli yanzuruna min azulli kabni doyamala yanzuruna ubega flelige ninye afi nyemi nyokuye wa qala alladhina nyeku nyefle adbade nyeku fere be mene ni be flegi din ngere ni ki nyek de nga flegi ko mo nyeku Allahu akbar qala alladhina mawko ma
minnu limani yara i k'a dɔn maa bɔnɛnenw olu de ye maaw ye khasiru anfusahum maa minnu kɛra sababu ye k'u yɛrɛ labɔnɛ o kɛra sababu ye k'u dunkew labɔnɛ yawmal qiyamati alikiyama don naamu tiɲɛ don inna zalimina i k'a dɔn yɛrɛtɔɲɛnibagaw n'o ye kafiruw ye olu bɛ lazaba rɔ muqimin lazaba min ye lazaba duminen ye kana min awliya a ma wuli teri la n'o kɛra matɔɲɛna ninnu bolo n'o bɛ se k'u dɛmɛ min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye mɔgɔ min yudlilillahu maa min lafili fama min sabili tɛ sira sɔrɔ o tigila maa bolo ka taa tiɲɛ ma istajibu aw mu'minaw ka laminɛni kɛ lirabbikum a ye jaabi kɛ an ma ye min qabli an ka kɔn ya'tiya yawmun don nali ɲɛ la maradda seginbaga tɛ lahu don min na dɛ min Allahi nin tɛ maa kelen ye dɛ kuranɛ bɛ ka kale min ye sisan ni kelen kunkanko ye ala laminɛ sisan i ka ala bato kɛ tile k'i ɲɛsin ala ma sani don dɔ nali cɛ don min n'a nana seginin tɛ dɛ Allahu akbar ma min malja'in mawli sabɛ a ma wuli jigi sɛbɛnbaga la yawmaidin lakuma aw bolo yawmaidin o don na b'aw jigi sɛbɛn o la wa ma min nakirin mawli nakalibaga la lakuma aw ye maa min bɛ se k'i nakali kɛ k'a fɔ ne ma nin jurumu in kɛ fa in aradu ya Muhamadu n'o y'i kɔdi ka bɔ i laminɛni ma fama arsalnaka anw masa min ci alayhim olu ma afizan t'i kɛ tanganibaga ye inna nafi ye ina alayka foyi t'i kan illa al-balagh fo n'a kɛra kiraya laseli ye wa inna anw masa iza tumana mina azaqna al-insana n'an y'a adamaden kafiri n'an y'a lanɛnɛ ka bɔ an yɔrɔ rahmatan ni hinɛni ye bariya a bɛ nisɔndiya ya ni hinɛ ye wa in tusibu sayyi'atun ni balawu nana sɔrɔ bima ni fɛn ye qadamat aydihim u yɛrɛ bolo ye min kɛra ni balawu y'u sɔrɔ n'o sababu ye fa inna al-insana i k'a dɔn adamaden kafuru man kɛra fitiri walejugu ye ala ka nɛɛma ye lillahi mulku samawati sankolo wolonwula masaya ye ala ta ye wal ardi dugumakolo wolonwula masaya ye ala ta ye yakhluqu ma ala bɛ fɛn da yasha'u ni fɛn min dali a ja yahabu ina asan a bɛ denmuso caman di liman mama yasha'u ni maa min y'a ja ka bɛna a ka jɔnw na i ka denmuso di ma i ka dɔgɔyama tɛ ala ma dɛ i ka hɛrɛ don wa yahabu zukura kosɛbɛ denmuso de bɛ hinɛ fa la ka tɛmɛ denkɛ kan denmuso de bɛ hinɛ fa la ka tɛmɛ denkɛ kan muso n'a fɔ ko denmuso di ma i bɛ nisɔngoya o denmuso jeli don n'o taara fɔra waliyu ma i ye hinɛ sɔrɔ n'a sababu ye o jeli don n'o furula waritigi ma a bɛ furu wari t'a tigi fɛ n'a taara fɛ a bɛna wari sɔrɔ o jeli n'o fa bɛ hinɛ n'o cɛ bɛ hinɛ nin fa la o jeli de bɛ taa furu maa ma jaa masakɛ to i t'a dɔn i furulen ko i bɛna masaya sɔrɔlen kɔ o jeli de n'o hinɛ kɛ den fa la bon n'a ye fɛn bɛɛ ni silamɛkɛ ma barika da ala ye Allahu akbar wa yahabu dhukura denkɛ caman b'o o ɲi liman maa dɔ la ni maa min y'a ja a b'o den bɛ kɛ cɛ ye aw yuzawijuhum walima a k'a ɲagami zukuranan cɛ caman wa inasan a n'a musoman caman ويجعل من نبي إبراهيم قدام بيت شادرين ومسلمان تولا أنا كده قدام شاني مسوي بلا مسوق نقولا بلا مسوق يا فاهم دبي نبلا شعيبو ودين بي مسوق وانسا ودين بي مسوق وانسا كسام باين سرو كنفلو باين سرو كacaan ba bii fe dem be kala مسوق وانسا ala ko cogodi
ويجعل من ألب ما بك أقيما يشاء نما مياجا أقيما أبيك ولو بلي نبلا يحيى وما ديسرو نبلا عيسى وما ديسرو الله أكبر يعني عيسى كل ما ديسرو كتما نيكلا كناي وتيجا ترجوياي أما دوني ناي دين دي ميك يبدو جاربا مدين سوا بولا كسبة الله أكبر الله أكبر قالوا الله تعالى عليم والدي دوني مساي ما من الدين جشكاكا والما ما من الدين مزغوكا والما ما من أشامانغاكا قدير دي مسادو فينغا نفهمي أجا وما كان لبشر أدم الدين أن يكلمه الله على قطمي في الدين دا إلا وأيان فناك نوهي أو من وراء رأي جارول ما قطمي في السنزان قفة أو يرسل الرسول والما كتشدين جيما يوهي نبوهي بإذنه نبوهي كتيما الله تعالى جاء ما فنا يشاء نفهمي الله تعالى جاء إنه قالوا الله تعالى عليم عليه دوني مساي حكيم قدير سي مسادو حكيم نبكيري بنندو يا فاميا موسى otakera hijabu kofe umai otai hijabu kofe lai Ibrahim otai wahi alakara aflabe abenyo onsorala wahi be hijabu kofe la be tête à tête be ya me vient wahi obe hijabu kofe obe tête à tête tafle Allahu Akbar wa hayna aw masawaike kate Muhammadu ma anye ni do wajibiya kamna ngai amarukan nan no Qur'ane ni de na do ra kafir din ni na sa abeke nyina mai Allahu Akbar nda bora sira abeke dina abeke shuye Allahu Akbar لذلك كذلك نجوينا ما كنت يا محمد كمبك تجري نيكم بعدهم قرآن مني كنتو دون لمن يفهم مني كنتو دون مسا جعلنا أو مسا قرآن كه نور دي نهدي من أم ما كنا نقرآن نشاء نما ميانجا من عبادنا كبنا جونا يا رب يعني عرفه أو بنو بكنا لا متشيني مسبب علمان بلا جلال من بكنا القرآن علما كراه النور وإنك إكاد إيه يا محمد لتهدي إدب موكنا كتاس رب ما مستقيم ميس ربت للنسلام دينه بنين اللجي أنت من آيات دوكا سورة القصص يقولون وإنك لا تهدي من أحببت إيه إتب ما كانوا ما من منيجا إسيك وتكلا ما كانوا أنه ينقو إنك لا تهدي إلى صراط مستقيم أطمئني ولا جاء إبادو ما كريمي أنت يا محمد عليك البلاغ والدلالة وإقامة الحجج ونحن نخلق الهداية والتوفيق في قلب من نختاره من عبادنا ما قرأني إيه محمد جمن بيكا كرا لسي جمن بيكا دلو يلا مولا جمن بيكا هو جوجو موكا نئي وسبكي ما كنا كودا أدم الدين وبا أنكا كأدم الدين بسبب ما كوبلا مؤمن دسكونا ما من كداني كابنانكا جونا وبا أم تطلعها بني على كرادي إيمان إيكانني كان صوبي على كراي الدال على الخير كفاعله مما مي بلاكون يهري مياكي ميافو مياكي مياكي كبراي يون دي بدي ميافيما ما كان صوبي على كراي
ما تدون فك سلاتو بي ولكمان بي على كراكا على كان شيء على مسألة كبير كلام قرآن بانا جمعة على الصلاة مقبوية إني قصة دوية أنت بنوغا أمور لسامة سلاتو بالا إن شاء الله صراط الله إن الله تعالى تسرى الذي سرب مسامي له ما فهم بلجلي مسامين تاي السماوات فهم بتسمول ولون لكنو وما فهم بلجلي مسامين تاي في الأرض فهم بدو مقول ولون لكنو ألا ناموشي بسم الله الكلام ده من الله تعالى تبارك الرحمن ينما الله بلنتكي الرحيم علينا كرهلتك آمين الله أعلم بمراده به ينكل كتابه المبين من كركران ربنا بغاية أو مساج هالدا أو مساج القرآن سرقاك كلام فيني عربية مي عربوني لعلكم أدور أو مانغو أنا زي أجل سرق إنه قالوا القرآن سبت لمه في الكتاب أبو بكر إنه لو المحفوظ كتابه لدينا وبقى مساج ريا لا علي ويو كتاب كرة ليني حكيم أكيد بين النقصبة أفنضرب الذكر يلا أن القرآن الصومنة أنكم كبو أوما صفحة الصومنة إن كنتم bari au kera قوما mauye مسرفين ngara flango boye kauye flango boye Qur'an kana pauye wa وكم akunto ke mba pauye daba me daraba arab kan ali de koroka chako sube daraba ali fi'lu mi verbe bina verbe koroka chako sube abina kechu chamana daraba يا بوشي بوشلي كبسايا ما بوشي ضربة أتامنا ضربة أي جرابو كه جرابو أمسك هذه طعام عيب بندون أول ما يعيب بارما جراب ليامه ضربة كتشاك أكورو كتشاك كسبة يان صبنا دو أياك يان كيس صبنا كيس صبنا كبفتة يان صبنا كبيبان أكلا ديما الله أكبر وكم بري وكم جلدو أرسلنا نوم مسايوشي من نبيين كبينو يمنا في الأولين ولما أنتم تبنون شرو وما يأتيهم من نبيين ويمن كلمنا فلو كافرهما إلا كانوا في كسر لكم غير أستاذوا يلبنك بيلن ويمن فأهلكنا أو مثلنا هلك لك أشد مولا ما منونك قلع منونك تلمان قوكا من إنما ما منونك قلع كتلمان قوكا نيولو هلكي وماذا مثل الأولين فلما قلت بنون ونو تبنا وإن سألتهم فلما قلت بنون قلت بنا معنى يمين دا فلموكا نيرا كمبا نيون دايكا وإن سألتهم والله منك يدو كل كافر بيننا من وجندو خلق السماوات ويسام الأولون بلدا والأرض أيدو ما كل أولون بلدا لا يقولون بلجل من فيه خلقهن العزيز يغلب المساد يودا العليم مسامي مفهم بلجل كلامه الذي مسامي جعل الأرض مسامي دوغلوك لكم أوي نهادا لم تنسنين وجعل سبلا أيسرت قودا لكم أوي يا دوغلوكا لعلكم الدور أو تهتدون سيكران كساتا يروما والذي ما مسدما نزل ما أن مسامي جيجين السماء وسام الله قدرين أي جيجين انت مجرى فم ببعم مقوما فنشرنا أو مساي تشرنين نجين فلة دقولا ميتا تقومين دوغل الشوية تخرجون وبعو إلى لبقبرو كنو ذلك نفد دوغل بيوم فلنجومي والذي نعم مسدما على الأزواج مسامي نونيا فم بلجلندا كلها بلجي من فم بين على ديادا وجعل ما عليه فنج لكم أويه ابن كورونا ولا نعام نسخن الباونا تركبون بين فم نغرو لتستووا إن تستووا نو يدمكينين بغا ننكو كالكورت ممي ثم اتمنونغو تذكروا أو كسمانين نعمة ربي
بيكون أمك النعمة لا منامي استويتم نو يلك أو دمكين عليه بغن ننقر وتقولوا أو بافور سبحان الذي مسسن يرى سخر هذا مسمي ننكلو لنا أونيه وما كنا أنكم مقرنين ناصر نام بسكة كل لك لو بغينا وإنا إكادو أون لمنقلبون أون غري من بغوي إلى ربنا كتام من دبنا إلى بغان كورنية نفضلوا يكشلان أبلوما نبنا إلى بغان كورو ابنا دو مبل كنو ابنا دو أبيان كنو نيكو سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون يبوفو نيوفو يبزرق هو ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة يبدفو نين فدرون ويكشلين مول بلوما ويكشلين أبيان بلوما ويكشلين كرم بلوما ويكشلين بام من نبي لا كورو سودوا نيامدوا تمدوا ويكشلا تورما هل نفعل نقول نبي اللي بينفو ميدو فلقى بيني جوني سوقا بيني الله أكبر وجعلوا جزءا وجعلوا جزءا كافروا يتركه على الله من عباده كبنا لك عيرك جون دوي أكو دوي على دوي إن الإنسان كم لكوي على الدين أو نفرق الدين ودي جزوي دين ودي جزوي يجي الناس مغوبة فالمين فالك على النور الله والنور وتجزوي جزو دي niko ko ma den mai chrétien yi min fo de juzo ye o de ka ju norota norot fo se ka yele kani norote niko ko afara gwala kala noro ala noro do ni o fo ko ye do bala noro la ala ko allah nuru samawati wal ard ma noro me sangulo ko ala noro do mo borala ma fo go ya ko korodo misala yɛrɛ tɔgɔ kira tɔgɔ de ko nuru awɔ a bɛ suratul maida ti kɔnɔ qad ja'akum min Allah nurun ini ibo ismana jaa o jaa ni sira ni ayama i b'a fɔ yala kɛra ye yamaninka o b'a fɔ ten katarika o b'a fɔ ten Abu Dhabi ka o b'a fɔ ten i y'a faamuya Sirika o b'a fɔ ten Algérie ka o b'a fɔ ten Maroc ka o b'a fɔ ten fɛn o fɛn bɛ yen ni dɔnnibagaw don n'u i kalanna a karamɔgɔ bɛɛ ye min f'i ye nuru in ye alakira de ko ye sallallahu alaihi wa sallam nuru in ye alakira de ko ye ala k'an bɛ sababu ma Allahu akbar igado ma adamaden min ye nin kuma fɔ lakaburu o kɛra fitiri walejugu ye ala ma ni ka kafiriya bangenen bɛ o kuma bila o tuma Allahu taala ye denmusow minɛ a yɛrɛ ye kabini fɛn na yakhluqu a ye fɛn minnu da a ye denmusow sugandi a yɛrɛ ye wa asifa ko a y'o kafiriw sugandi bilbanina ni denkɛw ye mami n'u nana fɔ kafiri in sɔ kelen ye ni fɛn ye a ye fɛn min gosi aramanu masa ye ko kɛ ntalen ko i ye ko denmuso b'a la n'u nana fɔ min ye k'i ye denmuso sɔrɔ a tigilama ɲɛda bɛ tile o don musobada ɲɛda minɛ bɛ kafin ale karimu y'a sɔrɔ a falen bɛ funu na ne bɛ ɲininka yɛlɛ maa min bɛ lamɔ masiri cɔrɔ ale tigilama n'a donna kɛlɛ la a tɛ se ka walawalalen kɛ fiyewu muso tɔgɔ fɔlen filɛ ya muso ya damiru si ma fɔ awa man yala maa min n'o ye muso ye sa muso min yansaw min bɛ lamɔ fili hiliyɛti masiri cɛrɔ ni ayi ala yala bɛ ala k'a tɔ o k'a bila i y'a faamuya hiliya kabini muso denmisɛnnin u b'a tulo sɔgɔ i y'a faamuya dɔw fɛ yen u b'a nun sɔgɔ i y'a faamu u bɛ sanu dilan ka tulu dig'a kun
ka masir ni til sami ha san da bake ka do atlola san da bake chare ka do akana san da be bulan ne ka do bulola wala je da bake surmuye ko do asena ya fa mi ayo musoro siri chuo mi ngadai na ja bla tinga na baba bla kele fla na ya ja ba aja onyamba uli ka jo ya me abella mo di chero na do na kelela ha ni na kibe kele nyinyi ite judon kele ite kudo ala ni se ka foka akana chuo mi na fu o ka dogo mambe mote masake mo bola wa ni ala de ni ma gobe se ga don mam se pankoro asega kabalongoro karaba ni ma gobe se ga don la jodi aw annani muso ka muso tawase bu fosa ni joina ka so ma to ko ala bo jodi wajalu al malaikata kafiru ya malikauke malika minu olu tigi munu ba rahmanu masayoro ina zan kafiru yu ke musuwi ne kalandro kele wajalu al malaikata kafiru ya malikauke malika minu olu tigi ibadu rahman mi rahmanu masaka jonye inda rahmana ne ibadu rahmana be kalanjugo ya kalanjugo chabe Allahu akbar ya kalanjugo abebe bon ne qur'an kalanjugo ne qur'an kala ko qur'an jigida harfu wulum blaka mina nyolo ega kalanjugo be ibiga kalangola ki ga diplôme sorola ne ga kalanjugo be ne bolo inda rahmana inasa Allahu akbar ayi shahidu hamza fly yonsoro ayi shahidu ni ko ke be bien ko baba ayi o be kele ko jugo o yeno ya ko ayi ayi shahidu yala kafiru shari'a rawa malika be dala be to ma yu wele ku jogo da olunyana wajibi do ga shari'a nungo ko muso do yo mi fo bin wasulema obunu nyiningala Allah raddo wa qalu man kafiruko na ku ya rahmanu masajja an kunna malika ubatu mana yambe ka shaytanu ubatu ko jara la yede mawlidani shila oluye bizalika nin kumanye oluma ke dawre illa yakhrusuna fu bengalu ga da Allah ta'ala la akmabla yala am masayu sonwa kitaban kitabula ka qur'ana jiginiye olu mustamsikuna ol kalam min bagay ne qur'ana ba ko make akmabla man kafiruko an wajadna abana anyan fa bolosoro anyo sura siraka an yare an gara tama bagay noro an kana nembu nofe wa ma arsalna an masama chilike ka ko Muhammadu nye du kilen shila kabini kila kilen shila qala mutrafuha fi kasru dugum man manu yafalika kadhalika ninjugoin la ugocho wikado an wajanna abana an yanfa fulusuro an yusuru dinaka an muqtadun an yalla de libawi ala azari an fa noro ya Muhammadu afuye a ibidu ainga يلا وبا فاول نومنا ولو جيتك هل من محمد ننا أوما بمثاني أهدا فمن كان سلات بنمي كتم فانغا وجدتم آباءكم آيا فوصرو فمننغا ما كافروكو أن يلا كافرو دي كافرون أن كافر يرى بما نتشكاني ويأو كروشي به نفهمي من كان أو مساء تجر سرابوكي فلو كافر نونا يا محمد هيك فلالك شو مين كان عاقبة المكذبين قالوا نجي بقوا كولا بانقلم يا أما كده ولا شيء بهالك لي هيك وقت كسمة من نبلا إبراهيم كو أفهم أنا كموما إنني أوكاد الني براء برلم كبو فما أو بقى جومين بتو بريء براء بيكلي براء هم برلم وجموي الله أكبر فنا كلام مساي مسمين دا إقاد الله تعالى سيهديني واجب على بنا كلام
ala ni kuma ka inde ke kalma kan kuma kan ye min kɛra to fenye ya bibi nabila ibrahim bonzona fota sal kiyama dum shirki de ni ya ni tlen do la ilaha illallah ka Allahu akbar shirki de ni ya la ilaha illallah Allahu akbar wala to me afongo jumakulu do be amani watina ma do ba mulo ni yo liya la dron sikaskali ge basru halalote shiride halala ito yo jumakulu njero ke mambi mo kala kushiti to ito programa ko jende mambi imo ke nini imo roga jori aflana talosi halala on va mam baga tiadi ala ko ni yo no fa talosi sege talo ni so mortal de mana ngoron ji yani ay fula to da ko ji yani ya mubli gona jama mubli gona هذا الدين بيبي من اقتدى بأبيه فما ظلم اللغة دونه كتني ما يفعل دي ما تيانينجه الله أكبر bunun ne cewa nenga oseven da kitabu kono de wadda ato ni na ni ko ni fasara na ga la tara ko ben fe karamon na ga ngala ma wona ta do ndado ala to be façon ngile nga sa fenn de bu nyoma karamo bi kala do de marale me o tesebe karamo bo abo fi ni yakete dron bo kimena ibake ni kajunna ni yakete dron bana abeke abenya no ma fo ni na fa ga be mo ya fa ki fa me fem bekeni abe fem be soro ni annaka wardi ma na tara na ya kama soro ba ko ni an nambara ngono mi men sudo mi te fem do fa ti ta do ni na ga ma ba ta do na fa irondo de fa o ka karamo you free a fight akramo yo fight ogun lo ba kono sebe nende la fo mo ba ko le no ko so bage meno ya mba gabe ko jeta ha bo fa le blo fa do de la sa hali ni madonna na la mafem de tole tasoro ifa bargano ni fa barga sore basro hal nasri mamu anyana abasro ay modo kala bi wele kala kana hinila lebas ko man tikbiya akala nindo الله أكبر لا أسخنكم بيها الدين بيها مختار بيها وثان بيجي ومر بيها ما بشير بيها بيهدوني بشير يوني يقول بيها مختار كاكروناي علي فاتورة على طوق بابولو aluk biyasi donga se digri mimma na biyasi kalan sa be khatiru dochi abe kalaman kala je abodo min chama ka finin bire abolola abe ka ala tofo na be ka zikri dron kala bin lama abolo no kala dron ma wonyana ndi modo din tura bekmana gwamoro kuma ya jara daga so oye turla ka ka jon kundungi alin na kumulfe sutufe
khair nafatu kitabu be sufi kitabu ina be babulu Allahu akbar karamo ya kalamu to wulla no fe karamo kama no yan karamo kibe bo ni shira banye min kam be sini kata tiwe kashifa no ga utisro avec les katama bon ronyenga ni shitma ni wula sera amana se duguno albati ka black of atashi avec les katama ka ni wula sera bitan abna ubati ka black ambe ko kana se bon ko kana se mutu o musega soro kuma ne atura fatura masar dininde jona ma kama ifayen kala jandola ne ntadimo parce que yamaru madianga dima samse ya mingon nge ma barake ike ga sodla adona sono ka barake sarfu hakika odi yoli tasrifu hakika odi ay warbu ala kadam ben nge ni abana ibe war ay ika sojo ni ay warbu kadam Allahu akbar masu madama o yamaru madama nsa do be yamaru be do man bi kala na ni ndon sera ndon ga do be ben kala la o bi banka do si gundo de do ni te so ni ndo tono de mo fi de ba ke de no numa ke do bismillahir rahmanir rahim do bismillah o fara la jono ko bismillah ka cha na bismillah o ka cha mbay ni sindro ko babo abaka barabbe ke doye musa o babo chodi karamo di kala la wal malak nen la kadima shufe ala to be ni o baraka duri basro Allahu akbar Allahumma musa nabillahi ibrahim mangaw yarji'u obeche dine chene minga umese ngaboga ngatu fa ibrahim ga dine ma okuma bla ne masahara de di manga firin nun damu wa aba am ne de yu fau damu ako ni fem ga ni ngula ako ma warno tere ko ni ala ren nodo ne de yu kere ga wardu ma ben ubu so nga fo fente ga waro laba jodi ne yudda mu focci na numa no ya lakra muhammadu ye shidin na numa be non chide mi ngara bangen bayo ye maname yena lengo ma alo uko ada ni chemin vle ne korote de an kafiri alembe be ni chenye umanda umado utlala ka fokogura هذا القرآن نازل من القرآن كنجينا على رجلين شردك كمان دو فلاين دولار ميتشي باي مكة والمطايف واللي دو بق يوفي كنا سرو شبادو ميراي ni Qur'an kunjina mboka ko bisiga benga sama marti ma bay ha Qur'an ka jigalika ala ko kuye mi ko tiendo na beti ko bagoro nasa olu ka ma bay mi o e horoma ka buya ani na fulo ka buya o kana netai ni ka buya mi limania buya limania kilbe ka chemi labo o di ma bay ne parce que o de sika sabali o de sika kokoro o de sika munyo o de sika maudla ka mauka sagoy ka tlaka kene ala sagoy o do na ko ke suwar tigi sego ke ni tkolala aki tonyon wal makifa kosuba Allahu akbar ahum yala walidu yaqsimuna wal bagatla ligawa imma kahine wal baisi ka sarada ma minna kanga doma an masatigi tigi maishatahu an masade adamade ngabalo siratla bainahum uninyonje inama yakono adunya mingundo alaka surud do banyo ke nabulo tigi do banyo ke fandanye an masay adamade ndo korota ndo sano daraja cha manna muso doka meninge badan dola suhuriyan ko gele bwana fani kulu fenyi warti go be fandon mine
ku fara ɲɔgɔn kan k'u bila baara la sigɛrɛ bɛ tile ismaro a bɛ k'u lajɛ tile la u bɛ ka baara k'a ye u bɛ ka baara k'a ye min kosɔn wari min b'a bolo a bɛ yɛlɛbana k'u la a bɛ jaman dɔw kunna a denw bɛ jaman dɔw kunna parce que den bɛ ka jaman dɔw kunna o bɛna kɛ masakɛ ye o bɛna kɛ nafolotigi ye ka tɛmɛ i fa kan Allahu akbar i k'a dɔn i ma ka hinɛ n'o ye alijinɛ ye silamɛw de da ka di min ma ka tɛmɛ fɛn kan adamadenw bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ alijinɛ ka fisa n'a ye walawula n'a sɔrɔ na anw masa kun sirannen tɛ maaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ manton ye min ye manton kelen bɛ kɛ kafiri ye n'o siranya kun t'an na laj'alna suqfan an kun bɛ bili kɛ liman maa ye maa min n'o bɛ kafiriya ni rahamanu masa ye o ka so an b'o bili min fiddatin k'a kɛ warijɛ ye an bɛ escalier kɛ warijɛ ye yadharuna o bɛ yɛlɛ aleha escalier min ka taa bili sanfɛ an b'o kɛ warijɛ ye wa abwaaba an bɛ sow di an bɛ kow d'u ma min bɛ don u ka so da la min fiddatin o bɛɛ ye warijɛ ye an bɛ nɛgɛliw d'u ma o bɛ nɔgɔma sa aleha nɛgɛli min kɛ o bɛɛ ye warijɛ ye o zuhuruban ani sanu caman b'o d'u ma an bɛ so bɛɛ kɛ warijɛ ye li amboa bɛ kɛ sɔgɔrɔ mɔgɔ fɛ cogo min sanu de bɛ kɛ li amboa ye k'o don a la ko n bɛɛ bɛ kɛ warijɛ ye bili ye warijɛ ye escalier min bɛ yɛlɛ kan n b'a bɛɛ kɛ warijɛ ye masa n'an y'o kɛ ka silamɛ kelen tɛ to n'o kun kɛra silamɛ kelen tɛ to bɛɛ ye kafiri ye a ma kɛ sɛbɛndugu kɛra a ma so yɛrɛ ma a ma se bili mana fɔlɔ ko sɛbɛndugu ko ni kini bɛ seli k'i tɛ jama sɔrɔ silamɛdenw banna seli ma sɛbɛndugu u tora o cogo la nan'u gɛn dɔw jiginna ji rɔ k'i sara o cogo la k'i kafiri mato u ye marifa ci dɔw la k'i faga k'i kafiri mato sa ye dɔw kin kungo kɔnɔ k'olu sa k'u kafiri mato parce que u sara ka sɔrɔ u tɛ seli Allahu akbar wa in kullu ikado kelen bela jelen wa in kullu zalik ikado kelen bela jelen lama mata'ul hayati ni kelen bela jelen yina ma yakaddamun de min gunda ala ka so idara sanu likawo idaga wari likawo don lobni jinga bagan ka te da du ba ko lo juro sanu dugi de doni mi kana wa warje dugi de doni mi kana wa al kiyamad do bini takabbo ka boy kana bolo wala de babo min ba bo onna talem me ko na le ya bo ko na yi ko ko na kale ni yoro e almam caman da bolo bo ko yangoy almam gumiya ni banna ni siyar to kan ilaje wato la bin ilaje ni sara jigila tukar nan na so fidin gulum bi kana ai fidin gulum wa kana ka fidin gulum do kana ka fidin ba kula ya do kana alba do ko ni sara ino de nasa ni sara sa no tara ni al de bini ko ni e shuko finin ba kana shuko la tayoe ha dirimi ni mom abi daddo ka do brila imana so bu be fara nyuma ko di mam ko to ko fade ni ngo ko fale ni gondo ya ni avio ngobe na gati to ko li ndu fi sama fen bi kada dunna bab abuila bulan ga mbi bulla be bulula bulan ga mama ta isa obina ala de cesa be we bar bulla de minum bi krefe Allahu akbar nunya na babula na yara no manya min ba yo ba do abulla bana kullam ba ayibulla no abona da abulla na bana tayra somo wala ble suko bari ga masala yan kato mabaka halika an sadala kato mabaka wal akhiratu مسلارا عند ربك وبما يرنو الجنة للمتقين ولا يسرجون تعالى مجرى النوم مومو ياشو نيكودين عن ذكر الرحمن تبو الرحمن مسكو فلما أما الشيطان يجرو سما له كانوا جرو كنتي جرولا شيطان كين وبك فلانغولوي إيه نيبتا يورو ريدا تانيون في نيبتا تموكونا بنيون في
ni bɛ taa tulonkɛ yɔrɔ la i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ e ɲɛ t'a la o masali dɔ b'a ka hakilina f'i ye i bɛ baara kɛ o ma. bɛɛ silamɛden min n'i ko kira la ilaha illallah k'i t'o fɔ k'o tɛ fɔ ɲɛ la. silamɛden min n'i ko kuranɛ ma ɲi k'o ye journal ye k'e t'o kalan k'o roman don ni silamɛden min y'o fɔ ala b'a fɔ payi. a b'a fɔ malikaw ma a ye sɛtanɛ kelen sama a ka nin n'o kɛ teri ye. sitanɛ a tɛ k'i teri ye fiyewu f'a k'a sɔrɔ i y'i dafa alakira la don min. n'i ye kuma fɔ alakira ma dɔrɔn a b'a dɔn a bɛ ko kɔ nin na ten ko ni nin de bɛ taa jahanama kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. i bɛ n'i ka séjour bɛɛ kɛ sa a daminɛ tuma i bolo i bɛ dawula bɛɛ sɔrɔ a la fɔlɔ. pati sagara don min na n ko pati sagara don min na n'o don sera an ka taa bayannaw i k'a dɔn sɛtanɛw de bɛ maa minnu man'i kɔdi ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma sɛtanɛw b'o bali ani sabili ka bɔ kalanzira donni ma olu